Salam la famille, c'est comment? Au bismillah tuguni sur Cactus. Agnon sur vidéo là ni mo kradi kananina toujours y abonner en plus la cloche activée comme ça na vidéo kura boy bo akalama. Une fois bien bala tiziri wono to mi vidéo ina mna baroke Mali autorité ni MINUSMA moka ko inekan. En plein wati na actualité do be ga polémique ka foko Mali autorité ou ye MINUSMA moka barakela do ke persona non grata ye ka foko clefla de dira ma ga mina faranyon kan aga Mali bla. Donc on va essayer de débriefer en fait une vidéo qu'on a là qu'on d'amener na tout di Mali autorité ou ni MINUSMA moko ni nyonche faut qu'on a blani wati na comme d'habitude il y a une vidéo flé kana ina iba cliquer ni bouton quand on la fin de vidéo ma et c'est parti pour la vidéo. Francis walma ibe Malila ki mago jora appareil électronique ma fin dola ina fo téléphone akera téléphone marqué fin iPhone fara Samsung kan oni marqué chama montre ni ordinateur ou AirPod ou tablette ou ani produit chama ou ba fere ni be Francis de ou ka boutique dobe Katuri George Polizer la 95 personnes ni te fait ga déplacer se vous contacter sur 07 55 92 01 58. Ni be Mali de la ou ka boutique dobe Sogoninko ni te fait déplacer se vous contacter sur les 76 18 17 64. Bon, ni vidéo bi songa djan trop parce que ama essayer ka fait remonter ka ta d'accord la fo kana blani wati na ko munu temena Mali autorité ni MINUSMA mogo ni nyonche fo kana bla persona non grata la wa fene fu a décider ka fo ko MINUSMA mogo ka barakela munga bara nyeshinenen do adamadenw nga hake dafali ma ko ka mina fara nyonga ka Mali bla ko nu soro la todi déjà dogolente mogo shila Mali population fara Mali autorité kan on a l'impression que Mali population qu'on a la wati do kera manifestation qu'on peut organiser ka ira kafoko ils sont hostiles à la présence de la MINUSMA au Mali. C'est-à-dire que ira kafoko MINUSMA moko ka toli Mali la amandi ouye ali wati mkera Mali autorité ou ya décidé ka MINUSMA moko ka contrat renouvelé ka sankelen farakan ayeme contentement doye moko do ya ira kafoko amadja oluye. On a l'impression que Mali doronte jamana chamambe Afrique qu'on a la ni kelebe ni oni moko ya décidé ka mission do la wuli ka blagata o jamana nkono wala sako jamana armée mogon deme ka keleke amkla ga ye ka foko jamana kono de yon rebe bla oni mogo ka o mission contre la ka foko u mena u te ka kele ban wa fene u te ka seku joro fene fa Congo tala MONUSCO mogo wati dolanya ye Congo population mogo jigna kare kono ka ira ka foko oni mogo ye mission blagana olu fe no ba wole ko MONUSCO ku te fe aga to emblen ku te ku ka barake wa fene u mena kele te ka ban u ka jamana kono bien vrai que do be boga ira ka fo ku bega deme uga sura soufe wala saka seka M23 mo kele no ga rebeluye bref faut que exemple de 600 mena kuma Mali fene ka kade kan Mali ka mission to de ko MINUSMA donc MINUSMA mo be Mali la amena wa fene wo ya ira ka fo ku ka barak punye de wala saka na Mali autorité ou deme ka Mali sura sou deme bamrati kele munu be Mali la ka seku o ba Mali la donc et pourtant on mena ya donc même si côté do la do be boga ira ka fo ko u ka présence na fa bala donc terrain sans fela la donc côté do fene la mo do ba ira ka foku ka présence na fatala ku mena u tega joro ye donc en plus u mena u be kele la kele tega ban en plus o bolen ko fe wati do fene kera en autorité u buraka kangarda MINUSMA mo ye no e oni mo ka mission mu nena lendo malla sous prétexte uga ira ka foku na kunye de wala saka seka Mali autorité ou deme ka bamati keleke donc en autorité ou ya ira ka foko u tena ke fitri wale uma una kunye femye kana an deme o jaranye comme ugu janto u yere la ko parce que mogo do be agenda caché be mogo munu bolo c'est-à-dire Mali ni mogo munu mandi abseka ke jamana ye wa fena abseka ke entité wore donc munu be kokan nous be fait ka nani basigi balia ye Mali la mais uta don be do Mali kono togomi parce que Mali a décidé ka bolo bo otigila mogo bolo mais o mogo nu do ba esi ka passer ni MINUSMA mogo de wala sa u be fait ka kojugu munu ke Mali la u ka se ko ke wa fene u be fait ka nani basigi balia mi Mali la kana o ke donc u ya ira ka fo ko wati do kera droit de l'homme ko kele ni fennu donc o kera sababu ye MINUSMA mogo kumbe wuli wati be ka ira ka fo ko Mali autorité u beta mission munu ke u beta opération munu ke terrain sans fait amba ye ka fo ko MINUSMA mogo ka barake da munga baranye shinenen do adamadenwa akema nu ba wele ko droit de l'homme donc o mogo nu ba ira ka fo ko Mali autorité u ma bamaranchu faga ku ma terroriste u faga ku bara civilu de ma ku faga wa fene wati be u be boka ira ka fo ko exaction kera wa fene u ba ira fene ka fo ko Wagner mogo be Mali autorité ou no fait c'est-à-dire uga surasu no fait ka opération ke kubega civilu faga donc jamana munu fene ni Mali mandi ubu appuyer au donen de kan o enquête ni fene de kan ka ira ka foko Mali autorité ou beka baga civilu de ma ku faga comme écoute la terroriste ou faga donc quel ainsi ça Mali autorité ou ye kangarda ou ye
k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw u ka baara u k'a kɛ ko mais mɔgɔ wɛrɛ kana na u dogo u kɔfɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ agenda caché dɔ kɛ Mali la, k'a fɔ ko dakunkɔrɔ min b'u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ, c'est-à-dire bɛnbaliya min b'u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni basigibaliya dɔ ye k'u dogo MINUSMA mɔgɔw kɔfɛ. O kangari dar'u ye a mɛnna. Donc ko ninnu bɛɛ sɔrɔla cogo di ni wagati in na fo kana se persona non grata ma, fo Mali autorités y'a décidé ka MINUSMA mɔgɔw ka baarakɛla gɛn ka bɔ Mali la. Bon, an filɛ nin wagati min na kunu précisément le 5 février communiqué dɔ de bɔra k'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement, précisément un ministre des Affaires étrangères mɔgɔw de bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye décision ta k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw ka baarakɛda mun ka baara ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ ma n'u b'a wele ko droit de l'homme, o directeur n'u b'a wele ko monsieur Andali, Mali gouvernement a décidé k'a kɛ persona non grata ye k'a yira k'a fɔ ko a ka baara ɲɛci tɛ Mali ye bilen, c'est-à-dire u tɛ fɛ a ka to Mali dugukolo sanfɛ. Donc o hukumu de kɔnɔna la u ye 48 heures de d'a ma n'o ye tile 2 ye, a k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan, u tɛ délai wɛrɛ d'a ma o kɔfɛ a ka taga bɔ Mali kɔnɔ. Donc kun jumɛn de y'a to u y'a décidé ka nin décision ta, an bɛna essayer k'o de débriefer ɲɔgɔn fɛ. U y'a yira communiqué kɔnɔna la k'a fɔ ko kun min y'a to u y'a décidé ka o cɛ in gɛn ka bɔ Mali la ko parce que a sen yera ko dɔw de la, ko minnu bɛ se ka na ni basigibaliya ye Mali la, wa fɛnɛ ko minnu yamaruyalen don ONU baarakɛlaw kan Mali la, a o ko ninnu fɛnɛ sɔsɔ kɛnɛ kan. Tilala k'a préciser communiqué in kɔnɔna la tuguni k'a fɔ ko conseil de sécurité dɔ kɛra ONU mɔgɔw fɛ Mali kunkankow la. O conseil de sécurité ninnu senfɛ monsieur Andali tɔgɔ in Mali a décidé ka cɛ min gɛn ka bɔ Mali la n'o ye MINUSMA mɔgɔw ka baarakɛla ye, k'a fɔ ko o kun ye mɔgɔ dɔw sélectionné, mɔgɔ minnu kun ye usurpateurs ye, c'est-à-dire mɔgɔ min b'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ t'o ye. Donc o mɔgɔ ninnu kun taara Mali société civile de représenter ONU mɔgɔw ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ la. Donc u y'a yira déjà k'a fɔ ko usurpateurs de do, donc u yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye k'a sɔrɔ maliyɛnw tɛ communiqué kɔnɔna la. En plus u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko u ye Mali autorités ignoré, c'est-à-dire u ma Mali autorités labɔ a kalama k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu bɛ ka taa Mali société civile mɔgɔw représenter, donc wa fɛnɛ u ma Mali institution foyi labɔ a kalama. Bon, minnu ma actualité suit avec les damadɔ bɔ conseil de sécurité dɔ kɛra ONU mɔgɔw fɛ yen, donc u tun bɛ ka kuma Mali kan, muso dɔ de taara Mali société civile représenter ONU mɔgɔw ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ la. Bon, muso in n'i ma fili a tɔgɔ de ko Aminata Cheikh Diko. Donc o taalen Mali autorité représenter sisan. Bon, conseil de sécurité kɛyɔrɔ in na a yirala k'a fɔ ko muso in taara Mali société civile de représenter. Donc degun bɛ société civile mɔgɔw kan k'a taara o de lase ONU mɔgɔw ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ la. A ka fɔ la a yira k'a fɔ ko c'est-à-dire a kumana fɛn camanba kan, a kumana Mali autorités kan, a kumana Wagner mɔgɔw kan, a kumana société civile kan, wa fɛnɛ a kumana hali terroristes kan. A yira k'a fɔ ko degun camanba de bɛ société civile mɔgɔ dɔw kan dugu dɔw la, ko terroristes bɛ taa bin u kan, donc u ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ jeni, u ka baganw bɛ suɲɛ, u ka baganw bɛ jeni, en plus o bɔlen kɔfɛ mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ sa, u caman déplacelen don ka bɔ u ka duguw la ka taa o yɔrɔ wɛrɛ, ala ni kɛlɛ ɲɛsiranɲɛ kosɔn, en plus o bɔlen kɔfɛ a kumana Wagner mɔgɔw fɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko Wagner mɔgɔw bɛ Mali la k'u bɛ civiliw faga, donc en plus k'u bɛ exaction ni fɛnw kɛ, o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ u bɛ sara cogo min mɔgɔ t'a dɔn, o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko donc an ka autorités bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu san u t'a dɔn a wari bɛ bɔ yɔrɔ min, en plus a ye kumaba de fɔ mun tɛ taa Mali autorités jimi sira fɛ, en plus o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ a ye Mali autorités lajigin siɲɛ caman a ka allocution ninnu kɔnɔna la. Donc a ye kuma camanba de fɔ k'a fɔ ko élection ka kɛ u ka segin ka na, donc politiques ni fɛnw na, en plus o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ kuma baden de fɔra yɔrɔ in na. Donc o kɛlen sisan an ka ministre des Affaires étrangères tun bɛ a yɔrɔ la, ale y'a yira k'a fɔ ko foyi yɛrɛ t'a yira k'a fɔ ko muso in yɛrɛ ye maliyɛn ye déjà, wa fɛnɛ o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ MINUSMA mɔgɔw u ye mɔgɔw in choisi, c'est-à-dire droit de l'homme mɔgɔw ye muso in choisi a ka taa Mali société civile représenter, k'a fɔ ko k'a sɔrɔ Mali autorités yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko muso in bɛna Mali représenter, fɛn jumɛn de b'a yira Mali la k'a fɔ ko muso in yɛrɛ ye maliyɛn ye fɔlɔ, en plus o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ ko usurpatrice de do, c'est-à-dire a kɛlen do k'i yɛrɛ kɛ maliyɛn k'a sɔrɔ maliyɛn tɛ et tout, tu vois. Donc ko sa crédibilité est, c'est-à-dire a ka crédibilité bɛ se k'a lajɛ, donc jateminɛ bɛ se ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a jateminɛ n'a sɔrɔ maliyɛn do, mais quand même a m'a yira k'a fɔ ko maliyɛn tɛ. U tilala k'a yira communiqué in kɔnɔna la k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu sélectionneli yɛrɛ ka bɔ yen, donc ko monsieur Andali n'o ye MINUSMA mɔgɔw ka droit de l'homme directeur in ye, k'a ma se ka na ni critère foyi ye mun y'a permettre a ka mɔgɔ ninnu sélectionner, c'est-à-dire k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛ ka donc Mali société civile mɔgɔw de représenter, critère mun kɛra sababu ye a sera ka mɔgɔ ninnu ta ka bɔ jamaw la, donc k'a ma se ka na ni o critère ye.
o tilala ka yira tuguni k'a fɔ ko conseil de sécurité laban mun kɛra o de la u y'a dɔn k'a fɔ ko c'est-à-dire MINUSMA mɔgɔw ka droit de l'homme directeur in k'a bɛ ka dɛmɛ mɔgɔ dɔw fɛ donc ko a bɛna fɔ a y'a ɲini mɔgɔ wɛrɛ de fɛ fasoden ɲuman dɔ de fɛ k'a fɔ k'a b'o tigilamɔgɔ sara walasa o ka taa Mali tɔgɔ tiɲɛ o ni mɔgɔw ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ la mais o tigilamɔgɔ y'i ban a ka c'est-à-dire a ka offre ma a ye donc laɲini mun kɛ o tigilamɔgɔ fɛ a ma sɔn a ma. Ko o tɛmɛnen kɔfɛ de a sera ka muso dɔ sɔrɔ muso min y'a décidé ka sɔn ka taa Mali tɔgɔ tiɲɛ o ni mɔgɔw ka conseil de sécurité kɛyɔrɔ la le 27 janvier passé n'o ye san 2023 ye donc k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka Mali autorité c'est-à-dire ale bɛ ka Mali société civile de représenter donc et pourtant usurpateur de don c'est-à-dire a kɛlen don k'i yɛrɛ bila minɛn dɔ de kɔnɔ a tɛ minɛn mun kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ u tilala ka préciser communiqué in kɔnɔna la tuguni k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ ko c'est-à-dire jɛkulu caman bɛ Mali la i n'a fɔ association o ni ONG féminine du Mali n'u b'a wele ko CAFO donc o ni société civile mɔgɔw ka conseil national mɔgɔ caman de bɔra ka ko in dénoncer i n'a fɔ u bɛ deli k'a fɔ cogo min kɔrɔlen Mali gouvernement de la transition mɔgɔw tilala ka segin a kan tuguni k'a yira k'a fɔ k'olu pɛrɛnnen don ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni bɛɛ wa fɛnɛ u pɛrɛnnen don ka baarakɛɲɔgɔnya kɛ ni u ka partenaires bɛɛ lajɛlen donc olu ye kumakan saba min fɔ c'est-à-dire Mali président de la transition Assimi Goïta ye kumakan saba minnu fɔ n'i y'a ta u ka dabada ma ko Mali président de la transition Assimi Goïta ye kuma saba minnu fɔ c'est-à-dire kumakan saba minnu fɔra donc u ka partenaire mun mana sɔn o ma u n'o tigilamɔgɔ bɛ se ka kumaɲɔgɔnya ni baarakɛɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɔlɔ o ye respect de la souveraineté de c'est-à-dire ka Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya bonya k'a dɔn k'a fɔ ko tigi bɛ Mali la wa fɛnɛ Mali ye maliyɛndenw de ta ye filanan ko le respect des choix stratégiques et des choix des partenaires opérés par le Mali c'est-à-dire Mali ni mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ni jamana minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dépend Mali yɛrɛ de la Mali yɛrɛ de b'a choisi k'a fɔ ko n bɛ fɛ ni nin de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ man ka jagoya Mali kan k'a fɔ ko i ni nin tigilamɔgɔ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni nin man di n'a tigilamɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Mali yɛrɛ de b'a choisi jamana min bɛ se ka a magow ɲɛnabɔ wa fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ se k'a mago ɲɛnabɔ Mali n'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ t'a jagoya an kan sabanan o ye mun ye ko la prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises c'est-à-dire décision fɛn o fɛn bɛ ta maliyɛndenw ka intérêtw de bɛ jateminɛ fɔlɔ yanni Mali ka don o da fɛ donc tant que o ma jateminɛ o décision in tɛ ta donc o saba in de don ko ni Mali partenaire mun sɔnna nin kumakan saba in ma président fɛ donc o la u n'o tigilamɔgɔ bɛ se ka continuer ka dialogue ni coopération kɛ ɲɔgɔn fɛ bon nin communiqué de kɛra Mali gouvernement mɔgɔw fɛ k'a yira MINUSMA mɔgɔw la k'a fɔ k'u ka droit de l'homme directeur in donc k'a fɔ ko a kɛra persona non grata ye 48 heures de dira ma n'o ye tile 2 ye a ka taa ka bɔ Mali la kun min y'a to u y'a décidé u y'a fɔ communiqué kɔnɔna la j'espère que a sera ka faamuyaba sɔrɔ vidéo la si tel est le cas n'hésitez pas à b'a ka avis fɔ an na dans le commentaire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vidéo wɛrɛ la c'était Cactus prenez soin de vous et à la prochaine.